Bila sisan o ye laada ye ka dɔn o bɛ kɛ jiri feere bilalen kɔ min ye drapeau foli ye o bɛ kɛ ni an ko ma ko salut au drapeau ni o bɔra jamana jɔnjɔn n'o ye hymne national ye ka dɔn jamana fasa o fana bɛ da o kɔfɛ ka dɔn ka fɔ min ye jamanakuntigi yɛrɛ ye a bɛ tɛmɛ ka dɔn revue de la troupe kɛ k'a lajɛ min ye a ka cɛdenw ye u jɔlen don jɔ cogo min na labɛnw bɛ cogo min na a bɛ nin kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen jateminɛ o bɛ sɔrɔ ka a sigiyɔrɔ ma gɛn ka taa tribune na n'a y'i sigi wagati min na décoration i ka dɔn bonyamasegin ani médaille minnu kan ka di olu bɛɛ lajɛlen bolo dalen bɛ yan bi sɔgɔmada in na o baaraw olu fana bɛ kɛ sɔrɔdasi minnu ni olu tora kɛlɛdagaw la bonyamasegin min kan ka kɛ olu ye o bɛ kɛ olu ye minnu yɛrɛ fana ye médaille sɔrɔ ɲina ka dɔn olu fana ka médaille bɛ di u ma. Je vous remercie. Monsieur le Président de la Transition,